i ni sɔgɔma. Ka Antonio bɛɛ lajɛlen fo ka renouveau lajɛbaga ni lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen fo an bɛ dugawu kɛ ala ka sigi ala ka jɛ ala ka wuli hɛrɛ la. Amina yarabi. Sori Ibrahim Diallo, Sori i ni sɔgɔma. Kaba Busɛlɛ n b'i fo ani an jɛɲɔgɔn minnu bɛ tabali kan sanga in kɔnɔ n'i ye wele bila u ma n'u sera kɛnɛ kɔnɔ renouveau ɲɛmaaso k'u bɛɛ lajɛlen fo lamɛnjɛkulu minnu bɛ ka filɛli kɛ Mali kɔnɔ Mali kɔ kan k'u bɛɛ lajɛlen fo ka ɲini masa Rahamani fɛ ka dɛlɛ a fɛ jamana marabagaw ala ka jamana ta fanga d'u ma danaya min dalen bɛ u kan ala ka danaya in mafa hali bi ala ka jamana lakana an ka sɔrɔdasi minnu fatura ala ka lahara sɔnsɔnw ye minnu banalen don ala ka bana ban pewu ala ka jamana basigi. Ami Baba Sise bɛɛ lajɛlen b'a wele ko ABC Figaro o sɛbɛnfura maa ɲɛmaaba dɔn ka Radio Sahel faralo ka Radio Sahel yɛrɛ min ni o kurunbo karili bɛna kɛ marisi kalo in tile 6 Ami Baba Sise i ni sɔgɔma o bɛ kɛ don dumanba ye dɛ. Nba Isa i ni sɔgɔma. Nba n b'i fo ka n kɔrɔkɛ fo ka n terikɛ kan fo ani minnu bɛ kan lajɛ ani minnu bɛ kan lamɛn k'a fɔ ko an ka ala fo ka barikada c'est vrai an hakili bɛ janya dɔɔni n'a fɔra ko an bɛna radio inauguration kɛ an ka ala fo ka barikada n'ala sɔnna an bɛ kɛ samedi prochain inchallah nka an bɛ tila ka Bajala ka guloki ko kuma in fɔ k'a sɔrɔ kɛ ni cɛ caman bɛ mɔgɔ bolo i tɛ se ka guloki di cɛ kelen ma ka cɛ tɔw to yen ou bien maa ma je suis d'accord an ka maa welelen naani na o ye Zao Ahmed Baba ye journal Le Coq ɲɛmaaba ye Zao Ahmed Baba i ni sɔgɔma. Anba i ni sɔgɔma Isa n bɛ an lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen fo n'an lajɛbaga bɛɛ lajɛlen ka foli ta k'a ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma ani n yɛrɛ balima minnu bɛ plateau in kan an ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen ye minnu fana bɛ k'an kumakan fili fiɲɛ fɛ k'an ja bɔ ka di jamana ma ani duniya ma n ka foli b'olu bɛɛ lajɛlen ye kɛrɛnkɛrɛnnenya fana n bɛ foli kɛ ka ɲɛsin an ka jamana maaba bɛɛ lajɛlen ma ka tanduli kɛ fana mɔgɔw ye minnu bɛ baara la halisa Mali in bɛ se k'a yɛrɛ sɔrɔ sira ɲuman kan n ka foli b'olu bɛɛ lajɛlen ye an bɛ dugawu de kɛ sa ala ka tile ɲuman ban an bɛɛ lajɛlen bolo an bɛ jɛmukan min kɔnɔ bi ala ka tɛmɛ ko ɲɛ an bɛɛ lajɛlen bolo amina yarabi. Ayiwa an b'a hakili jigin ka fɔ aw ka ca ka anw lajɛ bɔlɔlɔ sanfɛ min ye RT Mali sanfɛ aw minnu ni aw bɛ Facebook walima fɛn wɛrɛw sanfɛ an bɛ cari bɔlɔlɔ sanfɛ RT Mali sanfɛ n'o bɔra yen dɔn Mali web sanfɛ jɛmukan in bɛ ban wagati min dɔrɔn a bɛ cari o sanfɛ aw minnu bɛ k'an lamɛn radio Renouveau sanfɛ an bɛ aw fo k'aw waleɲuman dɔn radio ɲɛlɛni minnu bɛ ka anw ta o sanfɛ an bɛ olu fana fo k'u waleɲuman dɔn ka taa fɔ jura minnu bɛ k'an lamɛn radio fɛn o fɛn ni olu bɛ anw ta an bɛ u bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn u ni u ɲɛmaaw an b'a dɔn k'a fɔ u ka ca ka an lajɛ fan fɛ ayiwa jamana babuba ye min ye o ye k'a fɔ Mahamadu Kane an y'a ye k'a fɔ tile filanin in na tiɲɛ yɛrɛ la sɔngɔko in kɛra dabalibanko ye mais kibaruya jumɛnw bɛ aw bolo a kan k'a fɔ ko sɔngɔw ka yɛlɛn tan tulu buru o kuma cayara kosɛbɛ tulu ka fara o kan ka fɛn wɛrɛw fara o kan kibaruya jumɛn bɛ yen mun de bɛ nin sɔngɔ yɛlɛn ninnu ɲɛfɔ. Ngal diyara n ye kosɛbɛ sɔngɔ yɛlɛn an ye ɲinini min k'a la ani sɛgɛsɛgɛbagaw économistes ye baro min k'a la ou bien feerekɛlaw yɛrɛ an ye mun faamuya an tɛ se ka Covid-19 bɔ a la parce que crise sanitaire mondiale de do je crois que a tɛ ka Mali dɔrɔn touché diɲɛ bɛɛ de do donc n'a b'o hukumu kɔnɔna la an ye butigitigiw ɲininka mun n'a bɛ prix yɛlɛn n'olu y'a sɔrɔ gɛlɛya la olu tɛ se k'a di nɔgɔya la donc n'i sera acteurs yɛrɛ fana ma secteur informel olu fana b'a f'i ye frontière ko kuma de seginna kosɛbɛ même avec l'économiste avec lequel j'ai parlé a ko ko fɔlɔ fluidité tun bɛ yen mouvement tun ka bon kosɛbɛ mɔgɔw bɛ don nɔgɔya la u bɛ bɔ nɔgɔya la voilà en même temps camion baw bɛ circuler nɔgɔya la cogoya min na hali katakataninw hali mobili fitininw olu bɛɛ ka mouvement tun ka nɔgɔn mais i b'a dɔn restriction sanitaire bɛ diɲɛ jamana bɛɛ la hali farafinna tantôt u b'a fɔ état d'urgence sanitaire bɛ yen nɔ couvre-feu bɛ yen nɔ frontière bɛ datugu frontière bɛ dayɛlɛ donc o instabilité bɛɛ fara-faralen ɲɔgɔn kan an ka jamana ye kɔgɔji tɛ yan continental c'est un pays continental tubabukan na donc an ka fɛn bɛɛ bɛ presque u bɛ dun de an ka produit caman de première nécessité donc n'o bɛ fɛn min na a bɛ sɔrɔ gɛlɛya la parce que ni mouvement ma bon fɛn min bɛ sɔrɔ peut-être a bɛ dɔgɔya n'a dɔgɔyara dɔ bɛ fara prix kan donc an b'a bila o minɛn kɔnɔna la mais mun bɛ mɔgɔ kamana gan an bɛ jamana kɔnɔ n bɛ to k'a fɔ société civile et ça c'est extraordinaire parce que ni ninnu fɛn a kɛra cogo o cogo gɛlɛya kɛra cogo o cogo moi je crois que société civile de kan ka jira gɛlɛya b'anw de kan bi bi in na e tɛ se ka buru san 50 tuguni mais moi je crois que voilà 60 70 mais peu de gens
Ibouye drone ou bafo Bourou mais est-ce que mobilisation moi je crois que c'est ça le problème du Mali parce que état fana c'est vrai que difficulté au non mais ni fait nous angadame fantan jamana di kono je crois que ni mobilisation kera autorité fana ma famille vraiment ni ko biga digana am se ka kudoke mais juste là on voit que c'est le contraire moi même camarade ganfana sungolo sera gaba on est à moins de 2 mois du mois de Ramadan donc ami donc ni ko ka jota et qui est de la mobilisation anti se ka tout temps état fana nga famille ko ni pro yelena je crois que si ka fort be ko be ban anga kila falinke se ka subvention ke tuga mena se ka ko no ya tuga pour au bénéfice de la population mais ka se nga fo association ye mun sigile no ka consommateur ou défend vraiment amouye Sori Ibrahim Diallo direction do Tchangada sigile no ni ko en kama ka foro ka jekulu fana sigile do munu nga kuma faso de on tokola ni kola nga olu beda de no direction da de lendo et jekulu fana da de lendo e bo fam chugo. D'accord Kaba, je crois que mon cas n'a pas qu'on a fondé di sababu munkira pour que fen prix ni kase ka famia mais ambe de bala banambe romi c'est que au état civil ni Tchakeda Mirabi no direction nationale du commerce et de la concurrence ou da de lendo mode abe ma de bala ban ou Kacheka Boy association des consommateurs da de lendo mais à directeur et beaucoup de malon de journaux do Kaba ça n'a pas de sens c'est-à-dire que to ou non là même fina mais ni be démocratie ka kololo de anka parce que démocratie kono jago musaka ou blara mo do ka boluka donc l'état ne contrôle pas totalement le prix des dari donc ce qui fait que o kololo ba kono mais anye sigeskel do ke parce que an jigina sugu kono ka jete mina do ke kaba bi mi Mali franchement société civile koni ama yere nika est-ce que amba yere fi ambe ba kono prix be yilen to bela bebi dadi ambe kule grewna dukunawla radio ni journal ni papier kono réseau sans fait maintenant frako anga bo ka anka dusuma kasira itemasi mais est-ce que ay boli comment est-ce que toi tu peux comprendre Kaba atemanu kan ngo folo buru kunye binandi bi obeka bidru yoro do la abe binani parce que abe dépend abe tatomi munu ba ta katla kata free donc o kunye bi buru be bi woro ni sogo kilo ta sogo kilo kunye keme nani binani bi obe keme nani bisikina bon ni tulu litrita o kunye keme bi woro keme bi duru bi obe keme flala Kaba ni farine ta buru be dlamina o kilo klen kunye bi wulum duru bi obe bisikina drome duru faralo ka imana teme ola no farine ire boroy o kunye wafla bi o tara wasabala wakelen faralo no kara jago do buru so ngobe yelen donc sikro kilo fene o kunye keme mais o tara keme ani mugana ciment ton majoritairement Kaba fambe dun iba do mugo damadu de be munu be sira alanye peut-être stock do bubulo ou ba fait ko o latmetelia kono ou ba faire tarif normal là ni prix c'est des prix qu'on a concocté dans les différents marchés de Bamako et à l'intérieur même du Mali donc ni ma dabalia ban na fora jekulu be membe kuma société civile to la chakero refene la jekulu be mi re kanka ni beleje len krosi nunu da de lendu mais mun bi abe se ni songo yolen abe etaka impuissance de iraka Kenya ni ko wiye kaye ka fo etati ka se ka fo ka ni songo yolen no mo kulela ka fembe fo ça c'est vrai ka o bala ko mo kuma mais imana radio fembe ta iba so kuma be sina mais dongo da abe ka yelen fo ite ka bo ala. Moi je pense que quand il y a Fochogomi, c'est vrai que Covid no bala. Mais état fane est mesure d'otao parce que na jetimene que gouvernement est mesure d'obo pour que Covid impact kana seka mo segen kosobe mais est-ce qu'on peut appliquer parce que même en temps normal commerçant do beno exonération be di munuma mais pourtant ulute son bo fennaw exonération kunde pour que fin kana seka que cher songo kana yela kosobe pour ka jigere do yere ba jigere ya fo chogomi do be ube sira alanye mais yere sago kede be jamana kono il y a des gens qui se donnent à tout abora ko buru kuma fo anga yoro la buru 350 bi volon black nyamana atete buru voilà on y a ça nere ko odongo ma ukana ça c'est pas quand c'est ça mais il faut que les gens même s'assument quoi sinon direction générale du commerce et de la concurrence oublie que nous et moi kele mena nous et moi flamena be dablao kan yere bisek abisek que kan un agent de la direction abeta dron ka fo buru be jolido si tu donnes un prix qui n'est pas le prix normal
non automatiquement mais e a fo chogo me état tan ko nabiu sinon l'état ni mani fanga yara mabiu parce que ni mo moritira dongo don ni koina c'est pas bon de donc ko bo 600 ka prix fixé aka kumbe ni mima appliqué ati ka nyangi moi je pense que c'est une option Zao Ahmed Bamba ouais mbe foli ka obela jeni ibado ka fo ambe jamana min kono bi on ka système membe on fait ka commerce géré o libéralier o yere sago ke commerce jago yi ay walma beka ke yere sago ke non yere sago ke do parce que beka ke yere o ko re jamana ba fo do do ay i to mena kuma yi iba suro quartier kelen na article kelen prix sababa la quartier kelen kono kin kelen kono alaje maloboro 50 kilo abe san wa 70 kilo euro dola wa 70 kilo euro dola wa nani ebo fam tugudi kin kelen kono o bayda ka foko mado be munu to ka baranda donc ni boutique do content na abaka prix fixé abaka prix fixé min kada abo de ke nakada yo custom nakada yo ka tuyi membe mi fo jamana en kono bibi na ne ma fe mi fam mi mali kono ka foko mali kono ko on be jamana mo kono kan ba foko fantan jamana do o fantan jamana en do on te fantan ko ke fo on be ko ke mi be te fantan yere ka soro kan aka gele fo jamana ka joro la jamana dirigeant ko joro la moko be sera kuma mi ne te tranya de normalement gouvernement de kan ka prix fixé article B Moussa Kle la nya yo o tunga gele ni sa yo mais régime te clé démocratie nalé Alpha Kle la don do lo be prix fixé o soko kumbe Alpha Kle la kemé saba anem quoi andona ke kemé saba binani mais ala ampe ka wakati soko prix fixé la ka ke koloma ni fanga ka prix fixé o kampe to commerce kuna o bekela membe min fo mo yena mali la fendo be en fait ni anga commerce on ye prix le dron o prix te jigibele to al no fen no la ko fe o gele be on ka jamana en kono sinon exonération comme fene mbese ka doni fo la kare ko chama be do jamana kono bi malo bala exonération bala ya famu sukoro exonération bala o kora ka ko état be deme do di état be ka deme do di état be deme di jago kala wala sa nudu na ni fen nya asonga ka se ka jigi merci covid gele na chogo état be ka deme ke hali ambe carburant min kanga molu ni anga moto kono exonération bala mali la bibi na société munun be ka foko lu be an ga jenkulu afo an yoro fa gouvernement yoro ani commerçant yoro ka on défensita olu te ko ka baraka parce que be kala politique mo koy ni min wala ka ta do dama droit dabeje ayo sinon direction nationale de la concurrence aussi ko kunye djumay ayo amé tour de table kelenge plus de solutions wala ça ka bon ngoro Mamadou Kane munganga moi je crois qu'on l'a dit les associations de consommateurs c'est le moment ou jamais, c'est-à-dire que en clôt tout là agné tout là parce que ni nous on a que moi je peux mobiliser ay jamana kono recodement ni et les documents Ascoma. Voilà, je crois que jamana kono pour moins que ça au Soudan Oumar El Béchir ka fanga bina. Je dis pas qu'il y a un gâteau sera fait mais on va mobilisation deuxièmement on y fama ka siki dès maintenant c'est le moment on ka kuma situation mais c'est qu'à résoudre tout comme na prouver c'est qu'à sigi à nokora tout comme parce que ay mon faut c'est une réalité il ça pris faut imaginer jamana ngono ka segina fouille donc ça 2002 ça c'est très inquiétant situation min no ama no ni prix niveau msoro à tout niveau là moi je crois que discussion quand a koreka ka laje amogo be bolom na les derniers de première nécessité uga yelentuga amna akaji ka prix normal là uka délai de dit pour que akake moi je crois que akake yan sungolo kasi parce que vraiment o gelama baye mais sungolo e wakati mini consommation papier oui il a dit bon il dit que il reste à beaucoup de bon je pas dit il reste à beaucoup de mais c'est clair que bibina ami phénomène konna là il est temps que piruka digi c'est une obligation mais musique yoro do fana fo sukoro par exemple en gros boutique do nebe nga sukoro sa rom na nebe sukoro sa bichegi voilà dans les en gros boutique boutique voilà donc pour dire que il y a aussi des boutiques et articles produits et articles ni articles fait ni to tekele o boutique chama bo mako je crois que mo ba do mika kuma boutique ntina publicité ke mais nebe nga fait ça no ya konna la anga nga munga abc non je pense que
c'est l'État qui doit s'assumer. Oui, à mon avis, il y a un État, même si c'est un État, fanga te État mina. Amero mimbi, à fora ko sada so de bankuna, au dunjelendo. Il faut que ou ka décision bo, ka fait nous prix fixé. Ni mo mi meta sira fait. Ni o fo chomi, nyangil min kanga ke akake. Parce que nous tous on va dénoncer mo mununtina abato. Parce que abambelao a mani fanga mane o do fo sisan soro nous fleke nous la sisan munun be muruti sinu ben sinu kene les soro la peuvent les mobiliser parce que ulu bodron ni mo munun be dimi tulu kola ainsi de suite donc vous voyez non soro ne politique mo ko non ne mo fore ça Ahmed Bamba ouais d'accord ya dama do anye buruta fo mais tuluta e be se ka famu tukudi ko nante se ka tebe ma te se ka nante be ou bien ka fen lan dumuni fenye ni tuluta la mali kono ya ka dogo bi aka dogo bon chendo anga kori manya salo sabu ni kori kunyana kori kolo o bo tulu min bo jeni mun bo tulu bo o kunye do bo tulu la nga inya bala tulu min be do jamana kono bi a exonérer lendo donc a songo sera keme flami ma bi amaka sama kele mali ye jamana ye amba fako bagamara jamana do bagam be bo anga jamana kono bibi na nante ma flana ya sabana ye farafina klebe nya fanfɛ bagam ko la mais cogodi bagam be se ka kɛ mali la sogo ka nɔgɔ Abidjan ka tɛmɛ Bamako kan anw de dun bɛ taa misi di Abidjan ma donc ni yɔrɔ damadɔ ye vraiment n bɛ min fɔ halisa gouvernement de ma ka baara kɛ transition ko tɛ gouvernement légal politique ko tɛ c'est à dire maa minnu bɛ jamana kunna bi o kan ka jɔ o jɔyɔrɔ de la ka prix fixé ni maa min ma labato i ka ɲangi ni kan ka taa kaso la i taa kaso la. ayiwa sori Ibrahima Diallo mun kan ka kɛ. voilà c'est très simple Kaba. Société civile min bɛ yen wagati min na ni kɔnkɔ b'u la n'u bɛ wuli ko jamana maracogo man ɲi minnu bɛ jamana mara wagati la ka olu senkɔrɔma cɛ u ko o dabila u ka hakɛ u ka ɲini u ka hakɛ jumɛn ye Kaba. I bɛ se k'a faamuya cogo di ne ye prix minnu communiqué ko nin bɛ ka kɛ an ka jamana kɔnɔ société civile bɛ yen jɛkulu bɛ yen u bɛɛ dadelen don. donc u ka wuli min ka kan ka kɛ non Kaba olu jɔyɔrɔ ka bon jamana ɲɛmɔgɔw fana bɛ ta fanga caman binna yan Kaba an y'a ye société civile de wulila ka dénonciation kɛ ka bɔ k'u ka nisɔngoya jira maintenant n'a ma ɲa de société civile bɛ intervenir a man ɲi olu de ye an da ye olu de ye an ka kuma da ye mais u tɛ ka kuma mais u bɛ wuli fanga de nɔfɛ u tɛ ka kuma. Je me rappelle le président de la République démocratique du Congo comment il s'appelle là? Joseph Kabila. Non, pas son père. Son père. Laurent Désiré. Même pas lui là. Mobutu Kaba. Très bien. Mobutu, il a fait combien d'années avec Algérie dirigé? Il va dans politique de Boubou. Laurent Désiré, Laurent Gbagbo tout près. A Côte d'Ivoire mara, Tchène et Congo mara. Il va dans où mako be féminin ou yo yini ko don. Jamana kono do mako be mine ba don. Dunka fa mana soro jamana o jamana la. Jamana kono dunka sata to la. Mais dunka fa na te ka soro. Dari me problème yi. Mais amenyaro ki ka ke fanga kanke. Donc mi ka nga ke 600. Société civile munu benu e anyani andawe uluku jo ujoro la. Jakulu munu benu association uluku jo ujoro la. Kaba pour terminer. Oui. Il faut on est dans un état, même si certains ne le reconnaissent pas, on est dans un état, et je pense aujourd'hui, primi meka fort, à madame Nebi, Malien Ankasra Alani. Ankasra Alani. C'est tout. Ambaraka Nyon, Mariam connaît, allez, Jekulu Sigolu, et Kubu, comme mouvement Bafolo, qui a avec Mifo, Koube manifestation, baguette, Kalabankura, sous qu'on a la vie, Ambe, en soutien, envoyé Kata Oumaka, que condition des civils te voulait ko olu kuna fundila rebe wuli ame Mariam connaît na je nyon bela jelen fo fait to na Jekulina anga kuma kunflana obetalike premier ministre Mokhtar Wane ale pembe CNT mo ko nyekoron denendo apman daina kosobe u damani nyokonche iba e ka fo antina segimble aye pamparan woro munu fo nabe lakana ko ka nabe kaseka gouvernance o promotion ka ante segi olu bek mais Mamadou Kane globalement Mokhtar Wane a explication munu di parce que vendredi ana aye kun fola fo nga rek la kana nyefolu ke a nyefolu ou ye enimisi wasawa Ntendogela non pas du tout parce que Isaïe va refaire de non je crois qu'il y a maintenant c'est pas contenu oui anyo fo de ko kuntemeni
ni ni programme na sugu bo un programme aussi ambitieux. Nous faut pas un projet de société. Vous ne disposez que de 12 mois. Transition totra sankelen kalutan fla kalutan saba. Moi j'étais dans la salle mais Issa j'étais dessus. Pourquoi j'étais dessus? Question posera Premier ministre Kuna. Abuna ni lawale ni ressources humaines ni ressources financières mais abuna lawale ni mo djumé ani na flo djumé. Il n'a pas pu répondre à la question. La réponse était vague. Agoko c'est l'équivalent du budget national, un budget gelé 2000 milliards. L'équivalent du budget national, les partenaires vont appuyer. D'accord, il n'y a pas de problème. On a calculé. Nous avons 25 000 hommes pour recruter l'armée. 25 000 hommes aujourd'hui, il y a une armée effective, ça tourne environ 30 000 hommes, disons. Donc en un an, on va recruter 25 000 hommes. Avec quels moyens? 2 000 milliards de budget national. Bon, supposons que les partenaires de Wardi. Cette semaine, je crois que le FMI a fait un décaissement à 58 millions de dollars, etc. 56. Mais 56, voilà, merci. Mais il s'est concrètement, il y a un programme il va foyer clairement, compartiment par compartiment, secteur de l'éducation, secteur de la santé, secteur de l'armée, etc. Chiffre flénier, le budget est là. Chronogramme flé. Mais Amaye, il n'a pas pu répondre aux questions. Je suis désolé. Mais c'est le mec qui a encore annexé d'obé, mi dira CNT. Oui, bon, annexé dira, je crois que tu as mon mot comme faux. Mais malgré cela, les conseils. Mais non, j'ai entendu certains le dire, mais j'ai vu les on dira en même temps, les conseillers sont partis poser des questions pertinentes, même si certains, pour que le Premier ministre interpellé, donc c'est pour toutes ces raisons, moi je suis pas du tout satisfait, parce qu'à un fois c'est très ambitieux, donc non, c'est pas ambitieux, c'est bien, mais à ma foi, il y a moyen du même baboulou kake. Moyen du même baboulou kake. Concrètement, il a été très évasif. Avec quelles ressources humaines une question a été posée également, une question vraiment banale. Si les Maliens de l'extérieur, ils sont combien? Le Premier ministre n'a pas à ma réponse. Donc, Kabokuma Ladron, question tellement posée à ma réponse, ça veut dire beaucoup de choses. Ça veut dire que même le gouvernement qu'on a, d'obé non. Honnêtement, au tout cas, Barala, parce que le Premier ministre était en difficulté dans la salle. C'est gagné. Zao Ahmed Bamba a été convaincu. Avec explication. Mais c'est qu'à fois, man n'est convaincu. Qu'à fois, qu'on est ministre Fala, à Kakuma Konana, il ne faut pas qu'on aille. Axi Woro, mais Fanafo, n'est pas bolo, Axi Woro. Wati Minto, le gouvernement de transition bolo. Mais Barabella, je ne sais pas comment. Kalotan flan don bara bela jenti segake ceytile kap madia keren yana fana be mi ngini c'est-à-dire mamunu kanga premier ministre fana de ma ka barala avec comme uluma de me walma mo lame parce que senga to ka seni kenen nation kan ko ebeta kuma jenyo de be ela e jenyo e mo management e ka ministre ni ka conseiller o e kan ko bela jeni ka akilna do folo e ka kuma kanka ulu be i blasra ni mi e be tano de blon kono ni sra no e blon kono e peut ko jensen nga be comme ale ma aka krefe mo lame ana jenyo non te aye min fo ka fo ko ne ko ni dusu est satisfaira la ka fo ko vraiment mbese ka fo ni be kolokan nye kalon te mais ma djuma famala ma mi famala keren yana parce que Mamadou kan go ko chiffre tala ko chronogramme tala mais état djuma e ma mu famala ne bolo ale min fo au politique de travail financier ate mali bolo bara munun fora a warte sur ambulo hal ni partenaire yan deme a warte sur ambulo ka fo kambe se ka baraka kal tan fla kono aywa keren yana on ngi jamana mbe jamana to temanche la namba fo ma ko pays continental anga ressources glonon do fe damando de la a folo en muye kori o bina sanu on na pante kaye bon service d'assiette munun be no impone douane ni budget noué olu obeka bara mun ka ambenya balaw mbese ka fore mali de kono bibi na kan to gbele en kono na embargo wati ni covid re damne ka fara sécurité kan insécurité ka mali kono pratiquement imponi douane de jorani mali yo bon ni en na kan e dafa ni mugu ina ka so anjigi ti da aywa akagela amese ngara sorry Ibrahim Diallo aye nimisi wasawa kaba je mets quiconque au défi depuis transition in kana ne nyante secteur la mali kono nous ou ka c'est-à-dire
projet moi c'est secteur Mikanye Takama et qui est rassurant aujourd'hui. En 12 mois, c'est quoi? Non, Kaba, 12 mois qu'a dit ça. Moi, je mets quiconque au défi. Au secteur T, en cas Djamana Konobi, nous n'allons clé. Ils n'ont fait que 5 mois, 6 mois. Mais aujourd'hui, au niveau de tous les secteurs, satisfaction à hauteur de 60%. Et souris. Non, mais Kaba, et qu'à deux fois, nous, ou ka. Mais la source, Ibe Sabali. Au satisfaira wa. E ka Sabali ban. Mbeka min foniro la. Ay iko ko kelen fodoro, nye kelen ne fo. Amabo denrée alimentaire. Menaleo. C'est hausse de prix de denrées alimentaires. Adam nana ne ka wakati la. Fanga be abedamne. Et puis ce gouvernement a fait d'énormes efforts en matière d'exonération. Ada sera pétrole qu'on et ça c'est qu'on nous. Non, les exonérations, ça, je vous dis, ça a commencé depuis fort longtemps. Et puis, mais aujourd'hui, malgré ces difficultés-là, franchement, il y a eu des énormes efforts dans ce domaine-là. Nous avons quand même fait Nicolas. Mokhtar Wan, plan d'action, maintenant, Borani, ou Kmana Kalendi Temeni. Kaba, moi j'ai été rassuré d'ailleurs. C'est-à-dire, il y a la main, à continuer, il y a la main. Je n'y étais pas, mais j'ai. A daminer un cigarette le crofata kunche. Parce que le contenu est rassurant. Et rassurant Kaba. Mais seulement j'ai été déçu d'un seul côté. La presse a été oubliée un peu. Donc au running de nous. Sinon franchement parlant, non, le 100% n'y est plus. Non, j'ai dit 60%, j'ai pas dit 100%. Bon, 60% même c'est trop. Au niveau de tous les secteurs. Non, vous serez le gouvernement pour bon, n'est pas satisfait parce qu'il faut pas gagner. Parce que n'y a pas qu'à avec comme les autres fois quoi. Premier ministre de l'Assemblée, la députée, nous la parce qu'en réalité, tu sentais que le Premier ministre tu mets papier de Kala. C'est vrai, oui, chaque ministre tu mets élément de réponse d'Odama. À tout le drone de Kala. Ça, c'était sa façon de se défendre. Mais globalement, parce qu'on a suivi sur le thème avec Yaya Konaté, aller côté, Kononko, aller Minfo, il n'est pas dit que Obinake pendant le temps que Oulubeno. L'État c'est une continuité. Donc, baby déchargé au yoro là quoi. L'État est une. Et puis c'est que Fendo faut chogomi quelque chose que toi-même tu ne vas pas appliquer. Hanna kera point kelen na tunyata et que la transition se dise que bon voilà ambinani de ke. Mo tu me c'est que daoula. Mais aya ninika c'est que malien hakilina soro quoi. Parce que problème fin tu me que faut. A da sera bedema. Le projet en tant que tel est bon. Mais abina wala chogomi aussi touyer au finance même avant-hier j'ai appelé un monsieur du trésor, il n'y a pas d'argent. Bebo Kalama. Sorry, au courant, il n'y a pas d'argent. Donc, vous n'avez pas ABC, président Bandao, Abena Fangala Wakatimina, a kuma kelen fort, Ali Sinema ina kuma inko. Et aujourd'hui, je vois que ça se réalise sur le terrain. Ako, que désormais, l'or va briller pour les Maliens. Salom Noumbe Kabo, Anga Doudjouro, Ambena Nafasro. Amena donc c'est rassurant parce que au monde fleuve ça nous met bon engagement là qu'on est en tête à donc voilà Bandao il est président Bandao Tayarbolo peut-être Ebo Kalamo Bandao il est président mais Tayarbolo Bandao n'a pas le pouvoir ça c'est j'assume ça maintenant on est en train de parler de Mokhtar Wan c'est vrai il faut Mokhtar Wan il est courageux mais tu sais même que Alébek a femme 600 avec politiquement wolo parce que où y a le fond de fil là depuis au début et tu sais qu'il faut que le gouvernement sigui tu ne mets pas tous les acteurs en compte donc si ça on a bec na donné je pense que n'y a fait ni politiquement nous donna peut-être hakilna ou de mena mais l'argent tu ne peux pas compter chaque fois sur les partenaires ngo ibe do de bo pour que nous faisons pagin kono ibaye ka fo mangan tiara yoro demado nu no fe amina dakunya demado fo mununga o folo o e ka fo mi accord aya ira ka fo ko accord électrique na ke kasi ka fo fenanke ni jatike wale kala ye aye o fenen fo ka foro kan ka milisu des armées sorimba damne ela ni saba Kaba est-ce que c'est réaliste ne kon boulot milisu ka désarmé c'est tellement normal. Mais est-ce que c'est simple? Bigon milisu désarmé le pas Kaba état qui doit joro la dron. Je crois que fanga mina ne fleni. Nyo de fo. Ngo folo. Ibeka ka fanga de fo kerami. Fanga kunte ijo a joro la. Cette fois-ci fanga de bek ijo. Non, je n'ai pas fini. Non, je n'ai pas fini. Donc cette fois-ci fanga bek ijo a joro la.
ces milices-là, la sécurité des personnes et leurs biens, c'est min fo an ka lakana tigilamɔgɔw olu de yamaruyalen don mais kana yira k'a fɔ ko n'i ko ko milisu i bɛ sema ni plateforme ni dana amasa u bɛɛ de fara a kan dɛ. Bon n kɔni sema ko o kɔni yɔrɔ o bɛ se ka kɛ sigikafɔ ye. Milisiw tɛ. Non non non. Milisiw don mais Issa i b'a dɔn je t'ai pas dit sur Sori tilala o. i tilala donc bon oui bon n tilara mais a ye kuma dɔ don da. i tilala y a pas de mais. ma min fɔ. i tilala ok d'accord i tilala donc premier ministre ye kuma dɔ fɔ Issa a ko DDR. an ye ka kuma lamɛn ko DDR ko DDR tɛna nord dɔrɔn concerné k'a bɛ jigin fo centre la o sɛbɛnnen bɛ accord kɔnɔ. O tɛ accord kɔnɔ. Avec quel plan ils vont les faire? C'est-à-dire que n'a ko milisiw ka désarmer munna milisiw sigira a t'o cause ɲini k'u dɔn ni milisiw désarmer aw bɛna mun de kɛ concrètement? Est-ce qu'ils vont parce que milisi ninnu sigikunba dɔ ye k'a fɔ ko armée de tɛ yen administration de tɛ yen k'u yɛrɛ lakana olu y'o milisiw. Mais tout à fait d'accord Bankas Banagara et les autres localités olu munna bɛ marifa ta a b'o kun de ɲini est-ce que n'u bɔra yen est-ce que aw bɛna aw jɔ aw jɔyɔrɔ la pour que bagangena ou tout cas bagangena sénégalais ou tout cas sénégalais moningelo ou tout cas monina et ainsi de suite. Est-ce que absolument garantie dit à partir du moment où garantie dit et à faut c'est ce qui dafa mugu jalana kasora nigi ta ko milisu désarmé ko relecture beke d'accord accord relecture beke je crois que comment fera déni ne kono mais le premier ministre voilà déni dialogue mais il s'est contredit là-bas également il était encore là très évasif accord mise en œuvre beka Adam Nenakaba, il y a un plateau kelenga. Accord mise en œuvre beka. Police territoriale. Police territoriale, comment fera bon, on a ni comment économique, comme Robega, police territoriale qui est mouni toye, ça concerne tous les Mali, Afta Sigaso, Ségou, etc. Mais concrètement, police territoriale quoi, avec Kidal le Kungon. Un grand douane, et Gao Tombouctou, à comment baisser naïno, à tel cas faut Kidal. Donc concrètement, honnêtement, le premier ministre m'a paru très évasif. À la réponse qu'on a là, la preuve, allez là, à la premier passage terminé, premier ministre ko bon ko maintenant ko ni question européenne non ministre be se ka interpeller ka ko no ya Magman Gabriel même est venu pour dire que vraiment premier ministre mou fallait au famia parce que il savait qu'il était en difficulté qu'à sauver pour sauver ahine ne sal kono wallahi moi j'étais assis ahine parce que je me dis comment il va faire face à la deuxième vague de questions parce que première vague mania bolo ayi papa question caman kunna fomba synergie des enseignants o yɛrɛ nana o dimina kɔrɔ ko voilà ko nin de don k'u ka sira t'olu ka ko la ale ka question fɛn fɛn posera a ma si jaabi voilà donc concrètement an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye n'i y'a dɔn i ye nin nasugu kɛ i b'i préparer de an bɛ jamana de kɔnɔ Mali de don nous sommes là pour ça hein an ka baara ye nin de ye i bɛna nin document dɔ ye k'a jira an na i bɛ fɛ ka nin kɛ i b'a kɛ ni moyen jumɛn ye i ma se k'o moyen fɔ an ye an b'o fana kɛnɛ de ka k'o fɔ. Zawo Ahmed Bamba bon saba minnu fɔra ni a polémique cayara a fɔlɔ o bɛ tali kɛ accord relecteur ka filanan ka sigi ka fɔ kɛ ni jatigɛ walekɛlaw ye terroriste a sabanan ko ka milisiw ci. N b'a daminɛ milisiw cili la fɔlɔ milisi minnu bɛ bi bi in na n'o sigilen bɛ sen kan ka dugu kɔnɔ mɔgɔw jigi fa maajuguw kosɔn parce que maajugu minnu bɛ yen tant que ni fura de ma ɲini olu ka kɛlɛli la milisi ninnu mana ci a bɛ na ni baara ye. Ayiwa. Parce que yɔrɔ bɛ Mali kɔnɔ bi ni n ko yɔrɔ bɛ Mali kɔnɔ n'i taara Mopti mara la bi a yɔrɔ bɛ yen mɔgɔw ma se ka sɛnɛ kɛ k'a sababu kɛ jadisiw ka baara ye hali milisiw bɛ yɔrɔ mun na o ye gɛlɛya sɔrɔ sɛnɛ kɔnɔna na n'i dun ma sɛnɛ kɛ e ma sɛnɛfɛn sɔrɔ dunfɛn bɛ gɛlɛya a tɛ gɛlɛya donc fo jamana de ka décision ta ka se ka sɔrɔsiw bila Mali fan bɛɛ hali ni o ni milisi dɔw bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ parce que mɔgɔ bɛɛ b'i ka yɔrɔ de dɔn wo kɔnɔnaw ka ca maa min bɛ dugu min na o de b'o tɛmɛsiraw dɔn donc o n'o ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ka se ka duguw lakana. o ye milisi minnu bɛ centre la i n'a fɔ dan mais an kana yi da tuguni k'a fɔ ko sema ninnu ye marifatigiw de ye o. Olu tɛ milisiw ye. Min ye sema ta ye. Attention Issa on dit sema les ex-rebelles. Non. Officiellement. Non les ex-rebelles. Officiellement. Écoutez, pas les ex-rebelles. Un rebelle est un rebelle. Un rebelle est un rebelle. Mais ni marifa bɛ mɔgɔ minnu bolo. Marifa bɛ cɛw cɛ bolo. Est-ce que o tɛ milisi. Non, attends, an ka kuma fɔ ɲɔgɔn na. Marifa bɛ mɔgɔ min bolo. Marifa bɛ cɛw cɛ bolo. Groupe armé. On n'est pas un Far West. Groupe armé ou milicier. Le Mali n'est pas un Far West. Ça, il faut qu'on le dise. C'est pas un Far West. Sema bɛ yɔrɔ min na bi, Sema kan ka ci officiellement. Milisi dɔ wa? Milisi tɛ. Mais n bɛ se ka min fɔ. Sema ye jɛnkulu min labɛnna de ka. Jɛkulu. Ayi. Jɛnkulu min labɛnna ka Mali bila gɛlɛya kɔnɔ. Imaginez, au 42e session min kɛ sisan, comité de suivi de l'accord d'Alger là.
ne bɛ se k'a fɔ o ye burumbu de kɛ mɔgɔw ɲɛna o sinon a kɛra a diyara ne ye donc i ko ko mais o kɔnɔna na ni an ko k'an bɛ fɛn fɔ a ɲɛ ma sema place man kan ye tema yɛrɛ tɔgɔ man kan fɔ bi Mali kɔnɔ sema tɔgɔ man kan fɔ parce que n'an ko accord d'Alger kan ka nin fɛn bɛɛ bin kelen o accord d'Alger kelen min bɛ ka fɔ fana a kɔnɔna kuma caman bɛ a man ɲi olu ye waleya dɔw fɔ o relecture kuma bɛ sen na o relecture nin o ye wajibi ye o de kun kan ka kɛ fɔlɔ yanni accord yɛrɛ ka signer an bɛ yɔrɔ min na bi Mali ko tɛ se ka bila Alger ma o Alger tɛ Mali ye o Alger bɛ ka yɛrɛ ka intérêt de défend o fɛnw bɛ anw ni Alger cɛ depuis indépendance waati la France ye Algérie dɛmɛ o kɔnɔna na ka Mali sinsin k'a to duguma a sen bɛ Mali disi kan wa Mali faama fɛn fɛn mana na o b'o bila o kɔnɔna na o se ka bɔ a la ayiwa donc non il faut k'an ka fɔ ɲɔgɔn ɲɛna yan fo anw de k'a dɔn ko a sera sa san 60 a sera anw yɛrɛ ka wuli k'an jɔ place la ayiwa Ami Baba Cissé polémique kɛra nin autour de ces 3 sujets min ye accord relecture ye min ye discussion avec les djihadistes ani milices cili bon milices k'a fɔ u nana cogo min bɛɛ b'o dɔn c'est en 2017-2018 quand Ibeka était là Boubé de tun ye premier ministre u ye marifaw d'u ma ka mobiliw d'u ma voilà premier ministre dɔw yɛrɛ miliciw créé non ne bɛ k'o de fɔ non mais comment ne bɛ ka kuma mun fɔ ne dɔw wele pour que k'a bɛ se ka ko ko de mandat d'u ma ayi i b'o retirer o premier ministre ko kunnafoni dila après o tɛ n bolo mais yɛrɛ da de y'a fɔ ne ye j'ai appelé la personne au téléphone ko mandat de d'u ma Boubé fɛ mɔgɔ 400 non mais ça fagabaga c'est la personne c'est ta source. Mais c'est exactement. Non, écoute, au Guéléa, à l'époque, moi, j'avais écrit un article clair sur ça. J'ai cité les noms de Boubé Mega. Toloba yere bora kakuma. Kukunu ka mobiluta. Toloba kele la chogomi. Toloba ko ouye mobile mounou douma. On leur a donné des armes de guerre, que ça soit très clair. Maintenant, atara ku bolodan. Kobe yero mimbi. L'autre jour, tu sens que Sadassou va attaquer plus que les milices. Mouna. Sadassou doit attaquer plus que les milices aujourd'hui. Bon, Guéléa Mimbe non c'est ça. On a vu avec Wagé, parce que là que nous avons solution, nous avons option que dans ce Pebena. Avec Marcelin l'autre jour là, tu as vu au Masso. Dans Amasso il y a des son aujourd'hui. Quand sort Marcelin Borou de là. Guéléa Beno. C'est que Boli, c'est la même chose. Exactement. Nous les milices ou Niamaoudé, parce que awa que nawe Niamao soro, awa tono soro. Non, c'est pas comme ça. À te gérer. Oui, par rapport aux milices. C'est des Niama désavoués. Non, je sais, on est pas donc, vous savez que ça, vous savez que ça a eu la vie. Oui, par rapport aux milices. Donc, Kafoko, Obechi, comme je l'ai dit là, cet État ne peut pas faire ça. Ibeka est réalisé, mais moi, c'est. Boubé, que je ne vois pas Mokhtar Wane le faire. Boubé, il a toutes les compétences. Non, pas comme ça quand même. Aman non aussi sans connu. Par rapport à la SEMA, par rapport à l'accord, pardon. Par rapport à l'accord, à Boaraka comité de suivi de l'accord, c'est la SEMA qui a tout sécurisé. Même quand il y a eu la visite de 6 ministres, des colonels, c'est la SEMA qui les a sécurisés. C'est une honte nationale. Ce n'est pas l'armée nationale. Ouefla, Sabana, Oubekou que zone mounou définie. Même l'autre jour là, le ministère est en train de former des gens à Kidal pour les zones de développement. SEMA et papier Mimbo. On est dans un pays, moi aussi, comment l'accord est en train d'être appliqué. Donc, il faut qu'on va relire ça. On va relire ça comment avec Tchogodi. On a même vu que où y a drapeau Bokidal, où y a Bogoti, Mouktarwani a fait Domiko, accord Bereli, le même jour où y a antenne Bogoti gouverneur Akon, que drapeau Djigikaboy, où y a Filina image blanc. Moi, j'ai déposé, j'ai publié ça. Pour te dire que où t'es que son, Kidal t'es que son Oma. Donc, accord électif, Itopido. Mais ne me go fongo, moi, mon dialogue national inclusif participer. Où le Kangabo Bika fo attaquer. Opposition qui fera majorité. Mais Oubemimbi, on a dépassé 4 milliards pour que le dialogue national inclusif appliqué. Tout le monde a participé là-dedans. Mais Sema est déjà dans le gouvernement aujourd'hui avec Afochego. Mais Sema est tout mangangafo. Le ministre Agatayar, il fait un bon boulot. Moi, je l'apprécie pour ça. Voilà. Mais, parce qu'il y a des gens qui sont derrière. À l'époque de Ibeka est Fembere de Nouma, la Sema. Mais, pour que accord qu'on a appliqué, aujourd'hui je vais faire la révélation, mais c'est Moussa Diawara qui mettait le pied sur l'accord à l'époque. C'est pourquoi il faisait du trafic de drogue, même dans les rapports de l'ONU, à comment on fait tout. Il y a Togo tien pour que moi, Mouriti là, Ibeka Bina, mais aujourd'hui, Ambemi, Ibeka est Fembere de Nouma. Mais aujourd'hui, c'est la transition qui est en train de faire appliquer l'accord. Mais Ibeka, il ban, moi, que la desserade, mais il y avait des gens qui le soutenaient en bas, en douce. Il s'est mis fait un d'accord fladrof. Question repose la Premier ministre Mokhtar Wane Gounako, le dialogue avec Amadou Koufa Yadagali, a écarté.
Nya extrait tanya donc reportage qu'on a là. Il dit que kuna fara ko ani uluka kuma kama forcément les figures de proue au John Amadou Koufani Yadagali comme c'est que communauté donc discours yelemana. Moi je comprends que entre temps Paris a adressé ses félicitations au gouvernement. Je comprends qu'en temps, Paris s'est mobilisé pour mobiliser la communauté internationale, le Fonds monétaire international, au moins il a écarté. J'ai l'extrait, il y a extrait introduit un reportage. Il a écarté cette option-là. Il a écarté. Donc ça veut tout dire. Ça veut vraiment tout dire. Ouais, nek maintenant nega comment son rôle là. C'est-à-dire yoro do fora ka nyingal do que la premier ministre ya boss ya kuma damne c'est ça. A fora ko ka accord révisé. Quel est a fɔra ko ka ɲɔgɔn ye kɛ ni jihadistu ka ɲɛmaw ye fɛn min b'a to an bɛ se ka bɛn kelen kan jamana ka se k'a yɛrɛ sɔrɔ jamanadenw ka se ka lafiya mais ale y'o yɔrɔ jɛngɛ ka bɔ a la a y'o jɛngɛni min kɛ ka bɔ a la faransi gouvernement ka taa tandoli ta k'o ɲɛsin anw ka président de transition ma kabi mali ye indépendance ta faransi gouvernement o ka président ma deli k'an ka président ye félicité o ma deli k'a tando nin y'a fɔra y'a ka kɛ a kɛra parce que olu bɛ laɲini min na o laɲini de sabatitɔ ne bɛ min fɔ mɔgɔw ɲɛna mɔgɔw ma min faamu tubabu minnu bɛ yen bi ni ka ta Macron na ka jigin ka taa bila fo français laban na ani communauté internationale tɔ o tɛ ka foyi ɲini bi Mali tilali kɔ ala k'an kisi ayi non an bɛ ala deli ala k'an kisi nka kisili tɛ fɛn min na o bɛ kɛ koyi ayiwa non rapidement a tɛ kɛ badaw tile la a tɛ kɛ transition in kɔnɔ mais n bɛ min kɔni fɔ tôt ou tard le Mali sera divisé. Les gens le veulent ou pas. Parce que là où nous sommes, regarde la rébellion de 63, c'est que Modibo Keïta a fait. Attends, on a vu ce que Moussa Traoré a fait. Parce que eux tous, ils avaient à cœur. Non, ils avaient à cœur l'intégrité territoriale. Mais depuis que la démocratie est venue, c'est les bons discours. Mais pas les bons actes. Tu as vu? Bibi n'a nié ok. Oui. Communauté internationale elle est pas contre la Moussa Kawati. Non, il faut faire la part des choses. Voilà, très bien. Kapma est contre Kaba. N'est pas fait comme il faut là. Conférence d'entente nationale. Imiri Bala. A recommandation est là qu'il faut encadrer qu'il faut que il y a Agalini Amadou Koufaye. Précision. N'est-ce pas? Conférence d'entente nationale. Préciser Amadou Koufaye il y a Agali. Dialogue national inclusif. Kangaski qu'il faut que nous. Kaba, ce sont des Maliens. Ni Ambanga Herafe. Badaou a position d'ota. Mi est Malien Bela Djelin da ala. Akato sera Kelinfa. Amadou Koufani Yad Agali, ce sont bel et bien des Maliens. Angasi ka foke nous. Ayo. Ukaso. Mais Issa, voilà. Yoron Nobey, faut que sur le cas femme. Na mena ni non, rapidement, Watimna Ibeka Bina. Sorosu Nye Bara Damne, Ok Mekata Norla. Ok Mekayele. Mouyato Adura Srala. Moko ka akina sur le tronc, ka foko, na tura an yɛrɛ ni ko in bɛ ban. Ayo, ne bɛ fɛ ka ɲininkali gurun dɔ kɛ dakuruɲɛ damadɔ na CNT mɔgɔw ka baara kɛ cogo aw y'o faamu cogo di est-ce que olu ka baara y'i satisfait dɔɔni premier ministre ka honorable u yɛrɛ fɛ ka non au début j'étais dans la salle toujours ça dit que Maïga le premier secrétaire oui Amadou Maïga au début il disait monsieur madame tout d'un coup ne club honorable là honorable mais u ka baara taabolo dun Bara tableau fié, ils se sont dispersés parce que moi je crois que ni premier ministre n'a pas dit un plan d'action gouvernemental. Et fait de retour pour qu'on ait un plan d'action. Abina la wala nini. Moi je crois qu'il y a des questions posées les cas. Mais abina nega nako bien fait, nega Colombie bien fait, nega. Mais où disperser chacun des trucs corporatistes. Voilà, mais certains ont pensé que le cocaïne ben dans qui à côté défend et le jurateur non lui à côté défend. Mais moi je très concrètement, c'est vrai observation mais concrètement on a tout pack de kono ka premier ministre Mokhtar Wan Mininga i dafa mugu jalam na soit ni i tokola pumata kono i ngaji ni kalika muna on tokola pumata kono na fo presse mo ko ya et CNT mo ko bara e chugodi. Bon, globalement, on te fait un faux tournement quoi. Mais il y a mieux, ça c'est Malik Diaw. Tiens là, c'est pas sa place quoi. Et donc il a bien géré la police. Il n'a pas bien géré. Tu as vu qu'à un moment il voulait faire comme Isaac parce que il sait que moi bali ko kuma quoi. Quand un ministre non, mais c'est déclaration qui est chocomi. Diago ya mo beta aussi rafeo.
Mais il a fait quelque chose que moi j'ai apprécié, le timing. Comment c'est que Bella, et je crois qu'à un moment, Jarasuba a fait un comment, Jarasuba a commencé le disque qu'on a. Il dit que en train de faire ce repas. Comment dit qu'on il veut tout dire. D'abord l'appellation, même info, honorable. Non, honorable Manga Foma. Normalement, au cas où drapeau national do Macron Mimbo Kano, au cas où parce que au Beka, Jamana Deon de Joro Fabi, Blonkono, Blominte, Assemblée nationale, nga Blominte. Sa façon de diriger la police du débat, au Keto Ounyana, comme Mamadou Kani a fait, il a du timing là. Et ensuite, il a bien cadré vraiment ceux qui voulaient intervenir. Les intervenants. Il a parfois censuré aussi. Exactement. Maintenant, Yoromina, Nigne défaillance doni Barakono, l'œuvre humaine n'est jamais parfaite. Kaba Oemi, plan d'action mini Makanka Kokan, Madoye Jatemineke Kafo, Olumuiraye au plan d'action kono. Et c'est bien normal pour eux, Uku Ireira, Uku Kalainuira, en l'occurrence, précis, Kata c'est culturellement. Olumuiraye et plan d'action kono. Donc c'est devant le Premier ministre et c'est devant la CNT, donc c'est normal, le CNT disons, Uku Uire. Donc c'est très normal. Et si j'ai là-bas un dakuya demandons nous dron anya ka fo dogo ko kono kabi dogo kun temene ABC kiri chama boru dogo koro ay nyini ngali ke ko kumba jumbe ala fora ka fo ko mutation ba de be justice niveau là. Est-ce que aucun a raison et ka fango bo ou place la kiri ou bo ou non là. Do la abseka famu affaire déstabilisation oui. Affaire béret rouge do la abseka famu mais tonona atseka famu par exemple affaire de déstabilisation là on attendait un délibéré juge ou bien non on attendait juste un délibéré afin bekera ka baon il suffit Djabi Rebekeo Djabi te dit le même jour le juge là il peut même après à l'issue de l'audience là abseka ka Djabi babolo mais avec don wéré de dit ka fo bon ni do ina nebe Djabi dit mais pourquoi vous manquez maintenant vous fait que c'est ka bereka. Parce que les magistrats là, il y a des magistrats honnêtes et dignes. Le gouvernement veut politiser cette affaire-là, où il y a politisé déjà cette affaire de déstabilisation. Mais l'autre jour là, moi je parle avec un magistrat, ils disent que mais est-ce que gouvernement ou l'oudon? Non, mais gouvernement ou non, et quel intérêt? Tu n'es pas le seul. Et puis c'est que hier là, mais non. Si tu vois qu'on y a renvoyé, ça veut dire que Koundeba là, pour Sanogo je peux comprendre. Parce que on va dire qu'au mois d'Amina Kosebe quoi, il y a des débats à venir ainsi de suite. Mais par rapport à la déstabilisation, je pense que Djabil drone de Toumbeno. Et puis ni magistrat bémité. C'était ce jeudi là, le jeudi qu'ils ont fait la réunion là de la magistrature. Le 25, jeudi 25. Ni mo bémité, béba donc au décret de bêta. D'autres est décret. Et décret est mon beau follow. Si moi je dis tout de suite qu'il n'est qu'une inauguration bilanquée. Mais il n'est pas dit que tout ce qui doit être là-bas là. Non, c'est différent parce qu'il faut que ça soit effectif juridiquement. Et que décision sera, ce n'est pas acté, le décret n'est pas pris. Il faut maintenant un décret pour appliquer tout ça là. Mamadou Kane, est-ce que c'est une raison que procès au bord ou à journée? Non, j'ai rejoint ABC parce qu'ABC l'orchestration et l'instrumentalisation de la justice. Je crois qu'il y a un mot qu'on a là. Parce que nous avons ni timing, ni avocat général, cour d'appel, nous avons décision. Voilà, à l'UNAMP, complot contre le gouvernement. C'est vide, le dossier est vide, c'est nul. On quoi faire une information. Il a rejeté les charges. Voilà. Moi, je crois qu'aujourd'hui,
En bon contexte de Kono, c'est la politisation. Bon, par rapport au procès, à nouveau, je crois que bon, ça, il fallait reprendre comme esprit préparé là, parce que c'est sûr qu'ils veulent aussi plier cette affaire. Oui, font Babou Bam, parce qu'il y avait beaucoup au Kalama. Voilà, protocole Sinako, je crois que ko banendo ko là, mais ne be fait mieux et to bubu naga jamakulu. Uluka code au code be instrumentalisé, uluka to ou ka position na ko na transition déstabilisée. Sori Branjal. Bon, kaba critique la mo ka mutation. D'abord, fin d'obé faut qu'on faut parce que en grena cri madola kanikaluke. Non, anta janya kanikaluke, mais ni sugula muna ninkera ni wakati nina. Oya irana ka fo ministry ayamara abulo. Juge demando de le juge au siège. Olu tise kabu no no ma sansabake. Mais na bora olula a critique la mogo toto. C'est-à-dire ni ministry jetemeneke ou ka barata kabulula. A barake ñogon do be ina fo service da do be ministère de la justice niveau là ko ka fo bara do be o be ka ke do fe ni o may ale ba ayamaria ka projet ni ka attaché donc e ba famu ne ba famu ayo Zawa Ahmed Bamba Zawa Ahmed Bamba est-ce que agba kumbo ka kiru bebe bo udokokoro mutation kama mutation kama be se ka ke nga ni e kirere bolé a dokokoro la ka da ka bla don wɛrɛ la o bɛ sɔrɔ jɛnkulu dɔ bɛ sariya sun kɔnɔ an bɛ min wele ko chambre d'accusation parce que avocat général bɛ baara kɛ ni olu ka baara kelen de ye olu bɛ min kɛ o bɛ laɲini minnu kɛ o bɛ sɛgɛsɛgɛli minnu kɛ olu bɛ jaabi minnu bila o kɔnɔ avocat général bɛ baara kɛ n'o de ye nka ne yɛrɛ bolo ni jugement in a man ka kɛ politique ko ye f'an k'o lajɛ an k'o bɔ a la an ka taa tiɲɛ sira fɛ ni tiɲɛ yɛrɛ la n'o o tɛ bɔ a la o non ko ta wa ou bien déstabilisation ta déstabilisation ta de ko sinon ta n'o ta banna o kɔnɔ n b'o tɔ fɔ sisan o bannen don donc o k'a lajɛ ji ɲɛma jɔlen na o kana na mɔgɔ ɲangi k'a sɔrɔ a man ka ɲangi parce que jamana k'a fɔ ko mɔgɔw b'a fɛ ka jamana fanga yiri ka yuguyugu n'a ye mɔgɔw minɛ o kama fo kuma kolomanw ka sɔrɔ aw da mun bɛ se ka a fɔ ko nɔ b'a la mais n'i ye avocat général ka réquisitoire jateminɛ a ye réquisition min kɛ a ko les dossiers sont vides bon min ye Sanogo ta ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la n bɛ se k'a fɔ o baara nɔgɔyalen don ka sababu kɛ bɛnkɛla kow la sabu maa minnu ka mɔgɔw ta ɲana ala ka hinɛ o la ala k'o dayɔrɔ suma olu commencera ka nafolo kasabi dɔw sɔrɔ jamana yɔrɔ k'a di olu ma ayiwa a preuve t'an bolo dɛ a preuve bɛ n bɛ se ka e b'a kalama fana n b'a fɔ a preuve bɛ ne bolo non a preuve bɛ yen preuve b'olu la non preuve b'olu la tɔgɔfɔli man ɲi parce que ne yɛrɛ somɔgɔ dɔ b'a la o muso a tɛ bugu sɔrɔ ne yɛrɛ somɔgɔ dɔ b'a la o muso a tɛ bugu dira a ma ayiwa an bɛ aw fɔ ka aw wale an b'a dɔn ka fɔ wagati korona kosɛbɛ an ka maa welelen kun ye Mamadu Kali ka bɔ arajo kelen na Sori Ibrahima Diallo Ami Baba Cissé Figaro ka fara Zawo Ahmed Baba le coq an bɛ aw fo Bintu Nafo bolo tun bɛ nɛgɛ karafe la Ousmane Togo ale tun bɛ réalisation na même ye Mamadou Zer Traoré ale tun bɛ régie d'antenne na an bɛ foli di kanubagaw bɛɛ lajɛlen ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu bɛ an ka groupe WhatsApp sanfɛ Bagayogo k'a yɛrɛ mitera ka bɔ Bankas a bɛna taa Buguni an bɛ a fo k'a waleɲuman dɔn ka groupe WhatsApp mɔgɔw bɛɛ lajɛlen fo Amadou Kuyate yan fo Segu an bɛ a fɔ Aba an b'i fo k'i waleɲuman dɔn ka foli di tonton commandant Amadou Nyang yan fo Katifuka la n'a furumuso Tanti Roke an b'u bɛɛ lajɛlen fo ka foli di aw bɛɛ lajɛlen ma Bazaro Aïdara an b'i fo Mali Konate ale kɔni kelen don k'a sen bɔ a kɔnɔkɔrɔ ka taa Segu an bɛ kanubagaw bɛɛ lajɛlen fo ka hakililajigɛ k'a fɔ ko Laurent ale ka plateau des artistes anniversaire o bɛ yen wula in na Konatebugu terrain kan Musabugu yan nɔ an bɛɛ lajɛlen ka ɲɔgɔn sɔrɔ artiste camanba bɛ yen nɔ a bɛ kɛ ɲɛnajɛ dumanba ye aw k'an bɛn sibiri wɛrɛ nin jɛmukan kelen kɛnɛ kan wasalam aw